ɲuman dagabana don fo bɛɛ lajɛlen ka aw filɛ wa ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ. Top class groupe new an ka taa. Ni afianza Mungu wati ndio wole watisa. Ndale mu mana ndale mu kafe. Ai, yono kuma mputu. Fo wati tesisen. Ai, calme ça, calme. Bonne nuit. Je t'aime. Oui, regarde. Et n'y a même pas. Il n'y a même pas. Même moi, je ne sais pas. Ni numéro 1 donné, net ni donné. Numéro 1 connu. Obéi, il était sûr que la glace a fait un gamin. Hé, ni nana nyanga de kawe. Wane o de fiena, mo chauffeur c'est to bi no ira dabla. Hein? Eh la kon baro mo chauffeur kon ni c'est to bi ga de mo ma jaga go ga do na yana. Jack man da beshi. Ni era kulebe ka fako bon ni jete. E ma fako shede. Wayo, ay to ala bulu xamne. Ne wa muso sumi era kon ni aklo bo ga chawa ga suru chu na hakli ga suruti. Kana na to ka kuma yelma sa. Ne ko atigila mo mo kambe shini. Kambe shini mo na. La ilaha illallah Muhammad rasul. Wa dabe go no shimashini ala de ti. E ko san ke te numéro ndo. O yaran be ka tla ki joto kuni ke ko kambe shini. Alors que ya ko bonni je t'aime di. Ne ya fini na ngena to ka série de dimanche. Série c'est bibe mo bla mo na ya ba do. Ha? Non, no. Ai ne bela to ga ke ko na ke. E be do nyaga mo na jien du. Nyaga na taga ibulo kama korora. Do reto. Ibe do nyaga mo na appel de la wa mbora koro kala mafana. Men appel gota be sindan ko kan yire ko man. E Burama Jan. Burama Jan. Kuma fe yani ngadimu. Injelo kumtumana. Burama e mte sabali sa Burama. Burama e gon barane sirega su en position na. Burama e mte sabali Dieu domodo nyege nataka abe telephone chi. E ala ka fo furu balia do ko san furu sugu do we Dieu hono. Burama idu ma fo ya ni mo kumbe kuma sino wallahi ala te sino gambi. E Burama ite kuma ne fe. Wallahi ala ni mo kumbe kuma ne rati. Rati fo ne na.
Fresh bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna la, a bɛ sɔrɔ Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a bɛ sɔrɔ Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a bɛ sɔrɔ Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo, fo ka se Benin ma. I fes Fresh ye Dante farafin ka cɛɲa ani dawula la. Check, drop, bitch. Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma. O la sa ni mɔgɔ min mago bɛ an na, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kura ma ka ɲɛsin Hôtel Yoma Beleza ma. An ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20. Electrolux dongo do cɛɲa.